Assalamu alaikum warahmatullah. Ni balmam baraɲɔgɔnw ala kɔni y'a kɛ an bɛɛ lajɛlen an jɛra ka kɛ baraɲɔgɔn ye nka sabu ye ɲɛta de ye. Ne kɔni m'a fɔ fiɲɛ tɛ na, m'a fɔ n ka baara bɛɛ ka ɲi, nka kabini n ye baara daminɛ ɲɛta la fɛn kelen min tun bɛ hakili la o de ye k'a fɔ arajo ye furuba ye. arajo bina fɔ bolokɔni tɛgɛ, bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta. jɛ ka baara de b'a to anw arajo baarakɛlaw an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. mɔgɔ tɛ aw la don kelen da kelen ni ne Jose de la ka dɔrɔmɛ ɲini mɔgɔ min fɛ k'a fɔ ko i bɛ laseli min kɛ ko ne de la ka dɔrɔmɛ ɲini mɔgɔ fɛ, a ma deli ka kɛ o baara ninnu na. Ni y'a ye n bɛ kuma in fɔ dɔ de y'a jira k'a fɔ ko munna n t'a lase bamanankan na. n bɛna lase bamanankan na don nata ninnu, nka kabini nin kalo in tile 2 ne ye bolo bɔra ɲɛta baara la. a sɔrɔla mun fɛ? mɔgɔ 2 bɛ yen minnu tun ye ɲɛta baarakɛlaw ye, Mamadu Konate ani Imam Muhammadu Traore Arafa. olu laban ni Jire n'o Ibrahim Jire ne bɛ taa ɲɛta la don min a fɔra ne ye ka fu 3 de ta arajo ye. u yɛrɛ sigilen ko ye n ma mɔgɔ min taara ni ne ye n ka mɔgɔba don n tɛna a tɔgɔ fɔ, nka n'a mɛn o mɛn don dɔ a tɔgɔ bɛna fɔ. a ko ma Jose, n ka denmisɛnw n ye arajo dayɛlɛ n ka denmisɛnw ye. arajo b'u bolo nka u tɛ se arajo baara la. i bɛ na u dɛmɛ. ne ko ne tun bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ, ni Ala tun y'a nɔgɔya n ye, o de tun ye k'an yɛrɛ tɔgɔ la arajo sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye. nka e ye n ka mɔgɔba ye, e ye Mali bɛɛ ka mɔgɔba ye. ni Ala sɔnna ma n bɛ na. n'ali min kɛra n y'a f'u ye aw ka arajo ye silamɛya arajo de ye. anw ye 1992 anw de ye mɔgɔ fɔlɔw ye. Abdulrazaku bɔlen kɔfɛ, Si Solomanisiw bɔlen kɔfɛ, Mamadu Kulubaliw bɔlen kɔfɛ, Ibrahim Sulemani Kulubaliw bɔlen kɔfɛ, ne ni mɔgɔ minnu ye arajo baara daminɛ o ye Yusufu Valiziw de ye. Ala ka yafa k'a ma bi. anw ye arajo baara dege ni fɛn min ye, arajo ye furuba de ye. fadenya tɛ arajow ni ɲɔgɔn cɛ. hali ni ye jateminɛ kɛ, aw joli joli bɛ yen n'aw bɛ kuma arajo joli joli la. ne yɛrɛ Jose Traore, aw sababu la Mali dugu tɛ yen. ne kɔni Jose Traore ma taa dugu la, dugu min hali ni ne sera poste la ni n ko Jose Traore dɔrɔn, Jose alhamdulillah e ka émission bɛ lase anw fɛ yan. n'o ma bonya min se ne ma, aw fɛ baaraɲɔgɔnya n'a ma bonya min se ne ma, n'a ma mankutu min se ne ma, a m'o dɔgɔmaya se ne ma. hali n balimakɛ e min y'a fɔ ko ka kuma i bɛ se ka faamuya sɔrɔ. ne taara Tuba, ni ne donna Tuba, alhamdulillah Tuba ye silamɛya dugu ye. Tubakaw bɛ ne ladon, ne bɛ n dogo de ka don Tuba ka bɔ. n'o tɛ n'a dɔnna k'a fɔ ne donna Tuba ka bɔ Tuba, wallahi Tuba bɛɛ k'a daminɛ dugutigi, alimami, denmisɛnw, musow, mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ de bɛ bɔ.
ala ni aw barika ala ni aw ka dɛmɛ o bɛ ne wasa o bɛ ne wasa o de senfɛ ne k'u ma n ko ne tɛ se ka baara kɛ aw fɛ ka sabu kɛ nin ye o don a fɔra n ye Jose ne bɛna ɲɛ t'a la don min alikuranɛ ala ka kuranɛba de bi kalan laseli foyi tun tɛ yen hali kelen a tun tɛ yen ne de nana ni n ka baaraw ye nka don kibaru ne ye radio baara daminɛ cogo min ka se bilangalama ma aw bɛ m'u lamɛn juma o juma ka se dibi fara ma dɔw bɛ aw la olu bɛ dibi fara lamɛn ne nana n'o ye ka n'o baaraw kɛ alhamdulillah bi ni mɔgɔ min ye radio ɲɛta ta ala ka dɛmɛ radio ɲɛta ni maa o maa ko ye sɛbɛkɛla ye Mali kɔnɔ k'i ye radio kumakɛla ye radio ɲɛta ni nin bɛɛ bɛ baara kɛ a sɔrɔ ne ka dayɛlɛli fɛ ne hakila ko an bɛɛ bɛ fa la de an bɛɛ bɛ ba la de o de ye kɔlɔlɔ se ne ma ka ne gɛn ko sabu ko kuma min taara lase ko ne ye n b'o kuma ninnu to yen nka a bɛna na ne yɛrɛ n baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen baaraɲɔgɔn dɔw bɛ yen ka olu wele ka don u kan ne jigila mɔgɔ minnu bɛ yen ka taa ɲɛfɔli kɛ o dɔw de y'a jira ne la k'a fɔ ko ne ka to ka n ka baara kɛ nka kɔsa in na ne nana sɛbɛnw sɔrɔ sɛbɛn min ye n gɛn kabini nin kalo in tile 30 o kɔfɛ ka sɛbɛn wɛrɛ bɔ k'an gɛn o kɔfɛ n bɛ laseli min kɛ radio la ko ne tɛ laseli kɛ tuguni ko ne ka laseli bɛ tila ne ni mɔgɔ dɔw cɛ mɔgɔ minnu ye ne baaraɲɔgɔn ye ni ne yɛrɛ de kɛra sabu ye ka na n'u ye radio la ne fana ko n ko karisa i da n k'an sigi disi la o bi ɲɛ hɔrɔnya na i ko i bɛ n kɛlɛ n ye n da i ye o m'i bɔ i y'i sigi n kan nka i tilala k'a fɔ k'i bɛ n fo i nɔfɛ ne ko n ko a ma so ma ne bɛ n yɛrɛ ta n bɛ ala ta n tɛ n yɛrɛ ta n bɛ ala ta sabu mɔgɔ tɛ sa a yɛrɛ kɔrɔ n bɛ ala ta fo don sa fo bi ne kɔni bɛ n ka so ni ala ye fɛn min kɛ don nata ninnu na a bɛ ala de bolo inshallah ni ala ye min kɛ o se de bɛ ala ye nka ne tɛ dɛ aw ka laseli aw ka dɔnkibaru a lasebaliya aw ma ne tɛ dɛ ne tɛ ne ye baaraden ko ne ye baaraden gansan de ye ale de bɛ ne sara wallahi ale tɛ ne sara ne balimaw ne bɛna radio ɲɛtaa la don min ne ka journal n'o bɛ kɛ émission publicité o publicité bɛ kɛ émission ɲɛfɛ siɲɛ 1 tile kɔnɔ 15 kalo la siɲɛ 2 tile kɔnɔ 30 journal camancɛ siɲɛ 1 o ye 30 ye siɲɛ 2 o ye 60 ye waatiw tɛmɛna ni mɔgɔw nana n'u ka publicité ye a tɛ se ka don ne ka journal la ne bɛ sara joli 20,000 kosa in na de u nana 4,000 fara kan nka ne y'a dɔn k'a fɔ radio nin bɛɛ kɛra ɲɛta bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ fɔ ɲɛta n k'a daminɛ radio ɲɛta de la tele ɲɛta nana sɔrɔ o la baaraɲɔgɔn bɛ yen n'o bɛ ka ne dɛmɛ n ka baara la n'a sera yɔrɔ dɔ la Ibrahim Jire b'o fosi
ka taa n'o ye fan dɔ fɛ kabili nana ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ aw bɛɛ tugura aw bɛ ɲɛta Jose ka don kibaru lamɛn kabili arajo in daminɛ fo ka se bi ma mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna la aw ɲɛ b'a bɛɛ la o mɔgɔ tɛ yen jire ma min laban fosi k'o bɔ sini na hali a m'a fɔ n ye sisan de a ko ma ko arajo in y'ale ta de ye ko ne ye baarakɛla gansan de ye ale bɛ ne gɛn a t'a fɛ ka baara kɛ ne fɛ ko ne ye journal di Nuru mɔgɔw ma Nuru mɔgɔw minnu y'ale baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ye n'o ye Imam Traoré ani Mamadu Konate ne gɛn kun filɛ ka bɔ arajo la ko se b'a ye ne ko n bɛ Ala ta salamu alaikum warahmatullah wa kuma tɔ bɛ yen ni min y'a dɔn k'a fɔ i bɛ jire nɔfɛ i bɛ jire de ka journal lase n b'a dɔn a mana se yɔrɔ dɔ la hali ni min filɛ nin ye ne tɔgɔ bɛ bɔ a la ne tɔgɔ bɛ na bɔ a la nka ɲɛtaa ma dilan ne kɔ dɛ ne balimaw wallahi ɲɛtaa ma kɛ ɲɛtaa ye ne Jose kɔ n y'u dɛmɛ ni n seko ni namayira ye sabu ne hakili la n ko silamɛya arajo de don wa ne kɛlɛkun yɛrɛ ye min ye don nata ninnu na n bɛna fɔ aw ye Ala sɔnna komi ɲɛtaa ye ale ta de a ka d'ale ye cogo min na a b'a kɛ ten f'a bɛ se ka ne gɛn a tɛ ni ɲɛtaa baara cɛ a tɛ ni ɲɛtaa kodɔn cɛ a tɛ ni ɲɛtaa cɛsiri cɛ a tɛ ni ɲɛtaa baara foyi cɛ fo n'a y'a sɔrɔ kɛ ya Allah ko ye arajo tigiya in d'a ma nin waati la sabu ne tun t'a dɔn k'a fɔ ale tun ye ɲɛtaa tigi ye ne tun t'o dɔn ne tun hakili la n ko silamɛya arajo de don silamɛw de farala ɲɔgɔn kan k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ko ka alisilamɛya dɛmɛ ne Jose Traoré hali ni don kibaru bɛ lase ɲɛtaa la fo n'a kɛra fili ye dɛ fɛn o fɛn bɛ silamɛya kankɔrɔ sɔsɔ fɛn o fɛn bɛ jamana don gɛlɛya la fɛn o fɛn bɛ jamana ci fɛn o fɛn bɛ jamana jugu sago sɔrɔ jamana na ne t'o kɛ fiyewu n'a kɛra dɔrɔn i b'a sɔrɔ fili ni kodɔnbaliya de don kuma tɔ bɛ na kɔfɛ inshallah